Ala balima radio sabunyuma lamebakaw nenye auka bikle kibaruye kada akloka abalmake aruna fanefe kabe je kalo ale kle mugani konondoma samba fla ani mugani saba ka kenyeni hijira samba kile kemenani binani ani duru ninga kenyeni jomene kalo ale kle tani kilenye bisibiri Mamnu mana bange marsikalo kile mugani kile katabla avrili kalo kile mugana namba foluma belie fundeni ale kalo foloding belie tiglama grejege sira kateli ka nyeshi au mabi bikle konnana tane ka sigisira ujele do takun fana na nyanabo nsoja wale udebita ka nyeshi au ma bikle mu mebela jele konnana ani mamnu fo manedo anolu be nywanye ulomne be siga bla glaro la na volo be siga taka au jenye venza biye ikaro ka fo bonyogona donye atabo alimana uyoro walma ubisiga na bo au yoro ay saraga di ayre kanu bawma kleto men jugo fle bi ko bela jele be sika buluda au fe belie maunu mana bange avril kalo kle mugani kele katabla me kalo kle mugana namba foluma turu fundeni ale kalo flana de Toro tiglama balima kungo de beke sababu ka wuli ka jo asenga walima jenyogon kungo walima demsenonga kungo bara kura be sika dabne je kura be sika dabne laidumunon dara kabla bika obina nyanabo bikle konna na aka tamasira ujeledo absika furu tama ayera togola walima ma togola bashite ola biye koni nye gladonye kele na miri bina chaya aula kle wati dokononga soni ana glachugo soro ola toro tiglama ay sragadi ayera kanubawma Lete men jugo fle banaminite auye ko fanshi kelena maunu mana bange men kalo kle mugani kele katabla juin kalo kle mugana namba foluma jemo fundeni ale kalo sabana de jemo tiglama bigrejege asenaga tele ka nyeshi auma ulade anfafe note soro senaga suma sokoma bara kurani je kura damneli o kedonde biye ati do fo ila faga bisi basa soro o nyema folo ninga soro ko nyanabo mamunu nga jurube awla obisiga kuma fo aw yebi atabunu na abisiga wulika joke olu no fe ka je kura damne ka kokura damne bikle konnana abisigo buluda wulade anfafe biye koni nye glado nye yira ayabo adusukun la bikle konnana nga aka sababu nyuma be damne kleze ngunje pma ka du shukonnana ay baraka na klesigi nyama joy bikle konnana aw munu nye ikaro ka fo awa jemo tigla maye bi anado ko chamana abe bisi basa sura nyema walima abisiga dusuka shi soro ako nyema tale nyefe no anado akoula abisiga yire soro kenedo ka munumbe majatige aninga kungulo firifiri la se madoma walima akuma bisiga fo aw ye bata kisra naga juru srafe obena ne kungulo firifiri aw tokola chunga mado ko ni mime majatige kleto men jugo fle aw munye jamotigla mai aisraga di ayre jenyo koma Maunu mana bange juin kalo kle mugani kele katabla juin kalo kle mugana namba foluma cancer sominya ale kalo folodem cancer tiklama au famane kuno kata yoro mununa anayi resoro yenino bikle konna na munyoni sabali nayo ta soro feuna chaya ka bara kura udamne ka je kura udamne bikle konna na otebashi ajuguna ni abeno doka bonyo na bikle konna na aw famangume kata yoro mununa ana yere soro bikle konnana walima absika bulumne bla glaro la onake here fana e awka bikle konnana naye munyuni sabalita ko dakoro atna nyesro la opma ay doni awde ko la ni fangay bi absika je kura damne absika ko kura damne ote ko juguye klete men jugo fle ka nyeshi awma kanseri tamasira o jeliro awa barga be aw fe ko bela jelela Maunu mana bange juye kalo kile mugani kile katabla utukalo kile mugani kile na namba foluma lion somiya ale kalo flana de lion tiglama bigrejege asenaka suma ka nyeshi awma sokoma fokata se kile dapma mafurala abena do ko mununa ana bisi basa sura ko nyema ninga sura ko lagla walima ko do rebe se ka knye awirema mamunu nga jurube awla ubisiga kuma fobi atabe mununa abisiga wulika joke olu nofe abisiga yere soro janaja ukeneka walima kuma nafo awye walima na jamakulu do ubisiga be bikle konna na dusukashi walu debita maufe ka nyeshi awma abe aw nyana kaka ko na nyana bo sanga kungurunu na ona ke sanga jai
Gerejege senaka suma aya jigida sɔrɔ taw ka wulafɛ ka don su kɔnɔna na o fana tɛna kɛ sɔrɔ bugulenba ye tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma bi tɛ kosɛbɛlama si boloda don ye aw fɛ n'o tɛ a bɛ nimisa sɔrɔ a ko kɔnɔna na Lion ni ka jigida a yɛrɛ bakun kan a ye saraka di a kanubaw ma. Maa minnu mana bange utu kalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma Vierge. Sɔmiya ale kalo sabanan denw. Vierge tigilama gerejege a sena ka teli ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye nka a kana jigida layidu kan fansi ka bi tile kɔnɔna na layidu minnu t'an bɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsibagaw na minnu bɛ se ka adamaden jogi bi tile kɔnɔna na yɛrɛ kɔlɔsi de bɛ layidukaw na kosɛbɛ a kana baara kɛ ni maaw ka hakilina ye bi n'o tɛ an na don fili kɔnɔ bi a bɛ se ka fili a yɛrɛ dɔnyɔrɔ kɔrɔw la walima a bɛ se ka fili a dɔnkow la walima a bɛ se ko minnu na a bɛ se ka fili olu bɛɛ lajɛlen na bi tile kɔnɔna na o bɛ se ka aw sɔrɔ a bɛ sɔrɔ aw tɔgɔ la dolo ka sira fɛ a y'a janto a ka jufa kɔnɔfɛnw na Vierge a kana na buru aw nɔfɛ a y'a janto fɔta ni kɛta la bi tile kɔnɔna na Vierge yaasa kana na gɛlɛya sɔrɔ saraka kan ka di kanubaw ma tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'o ta sɔrɔ fɛnw na caya kosɛbɛ bi ye jigidanyɔrɔ don ye an n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ la saraka kan ka di a ba filaw ma aw minnu ye Vierge tigilama ye tile tɛmɛcogo filɛ a barikalen don banamini kisɛ kelen tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nga bi ye January ladon ye aw kan. Maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma Balance. Kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw. Balance tigilama bi ana wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la n'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye n'a ma kɛ ni o ye a bɛ se ka kɛ ni dusumakasaya dɔ kɔni ye cogo dɔ la walima a bolofɛn dɔ cɛnni cogo dɔ la bi tile kɔnɔna na a minnu furulen don furuɲɔgɔn bɛ se ka kɛlɛ ɲini aw fɛ walima aw yɛrɛ bɛ se ka ɲɛlaki ka da furuɲɔgɔn kan n'o ye Balance tigilamaw ye nka muɲu ni sabali kɔni y'a fura ye baw aw tɔgɔla dolo ka kɛta dɔw ka ɲɛsin aw ma gerejege siraw i ka dɔn k'a fɔ o jɛlen don nka sɔrɔ minnu bɛna aw ma a ɲɔgɔnna musakabɔ de bɛ a nɔfɛ a ka taama siraw la taakun kɔni bɛ ɲɛnabɔ mɛ a bɛ dusumakasaya sɔrɔ sirakun kɔni na baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na o da ka di aw la muɲu ni sabali a y'o ta n'o kɛra a sɔrɔ fɛn kɔni bɛna caya kosɛbɛ bi ye jigidayɔrɔ don ye an n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ la a ye saraka di a yɛrɛ ba filaw ma tile tɛmɛcogo filɛ kosɛbɛlamaw a kana o boloda ka kɛɲɛ ni bi ye aw minnu ye Balance tigilamaw ye. Maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Scorpion. Kawulɛ ale kalo 2nan denw. Scorpion tigilama a y'a yɛrɛ kɔlɔsi fanga tigilamaw la olu bɛ se ka aw lajɔ sirakun na a kana da don maaw ka fangako ɲɛnabɔli la bi tile kɔnɔna na n'o tɛ a ta bɛ se ka kɛ arɔ gɛrɛgɛrɛ ye a y'a yɛrɛ kɔlɔsi maakɔrɔbaw la olu de bɛ fujuni ka da aw ka cogo dɔ la k'a sɔrɔ a ma fɛn kɛ u la tile kɔnɔna na o tuma a y'a yɔrɔ ma janya u la baara kura daminɛ jɛ kura daminɛ bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'o kɛ tile senkunjɛ waati Scorpion tigilama fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ la o ye barika ni ɲɛta ni kunkɔrɔta ye a kan ka jigida a yɛrɛ bakun kan o n'a fisaya n'o tɛ n'a y'a jigida maa kan nimisa bɛ se ka ye a ko kɔnɔna na bi tile kɔnɔ a bɛ maa sɔrɔ maa minnu bɛ aw dɛmɛ a ka kungo gɛlɛman ni a nɔgɔman na bi a bɛ se k'a bolominɛ bila dilayɔrɔ la a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn san bi sɛbɛnfuraw kan ka dafa aw minnu ye taama kɛbaga ye bolimafɛn la yaasa fanga tigilamaw kana na aw lajɔ sirakun na a ye saraka di a yɛrɛ ba filaw ma tile tɛmɛcogo filɛ aw tɔgɔ la aw minnu ye Scorpion tigilamaw ye bi ye kɔni ɲɛ diladon ye a ka hajiw la. Maa minnu mana bange novembre kalo tile 23 ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire. Kawulɛ ale kalo sabanan denw. Sagittaire tigilama gerejege a sena ka teli ka ɲɛsin aw ma tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baara kuraw bɛ se ka daminɛ aw fɛ jɛ kura bɛ se ka daminɛ aw fɛ a bɛ jigi sɔrɔ a yɛrɛ bakun la a ka mɔgɔw dilanli la bi tile kɔnɔna na fɔ aw yɛrɛ na kabakoya gerejege dayɛlɛlen don cogo min na sɔrɔ fana bɛna aw ma o cogo kelen la a jigi dan bɛ ko minnu kan olu bɛ ɲɛnabɔ aw sagoya la cɔyi n'a ye maa bila a ka hajiw la a na ɲɛnabɔ i n'a fɔ a b'a kɛnɛ kan tile kɔnɔna na taama ja fara taama suru kan a sira ka di aw la a bɛ se ka bolominɛ bila dilayɔrɔ la a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn san sugu la tile kɔnɔna na mankutu ɲuman dama de bɛ fɔ aw ye aw minnu ye Sagittaire tigilamaw ye a ye saraka di kanubaw ma tile tɛmɛcogo filɛ bi ye jigifa don ye. Maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne. Fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw.
Capricorn tiglama bigrejege asena kasuma ka ɲɛsin aw ma abina do ko minnu na abe awa degu sɔrɔ a kow kɔnɔ ni ka sɔrɔ k'u lagila tɛmɛnen kɔ ka bɔ a kana da maaw la bi tile kɔnɔna na n'o tɛ danaya bi tiɲɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ a kana a bolo minɛ kalifa bi tile kɔnɔna na a kana singa kɛ maa si ma bi tile kɔnɔna na baara kura daminɛ jɛ kura daminɛ a bɛ se k'o boloda wulada yan fan fɛ ka don su kɔnɔna na yɛrɛ kɔlɔsi de bɛ aw ni kuma sama-samata cɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ u bɛ se ka janjo firi aw dala ka na ni kuma suli ye aw kan o kuma bi tɛ kuma sama-samali kɛ don ye Capricorn a minnu furulen don ni furuɲɔgɔn ma kɛlɛ jagoya ɲini aw fɛ walima aw yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnaki ka da u kan ni kɛlɛ ye a kan ka baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na a kana sin ka girin ka don foyi la f'a k'a ɲaman dɔmɔ sɔrɔ senna ka suma aw tɔgɔ la wulada yan fan fɛ ka don su kɔnɔna na o ye sɔrɔ sabati waati ye a ye saraka di kanubaw ma tile tɛmɛcogo filɛ aw tɔgɔ la bi ye jano wɛrɛ ladon ye aw minnu ye i ka dɔn k'a fɔ Capricorn tigilamaw ye maa minnu mana bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau fonɛnɛ ale kalo filanan denw Verseau tigilama taa ni ka segin a ka di aw la bi ko kura daminɛ ka di aw la jɛ kura daminɛ ka di aw la ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ domaja o ɲɛɲini don ye bi ye banaw bɛ se ka furakɛ bi tile kɔnɔna na don bɛ se ka kɛ dɔnnikɛlaw ka don bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ fanga tigilamaw ka bi tile kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen ka di aw la ɲɛtaga ko ni kunkɔrɔta ko bɛ se ka boloda aw fɛ bi tile kɔnɔna na aw na lawasa sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se k'a sen don furutaamaw la a yɛrɛ tɔgɔ la walima ka maaw ka furu dilan n'a daw ye nin bɛɛ lajɛlen dugawu jaabi bɛ aw bolokɔrɔ bi tile kɔnɔna na Verseau tigilama n'a ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye a sɔrɔ fɛn na caya bi sɔrɔ dayɛlɛlen don tile mun bɛ bɛɛ kɔnɔ nka a ye baara kɛ ni jɛlenyaw ye taamasiraw fana jɛmɛ o cogo kelen la Verseau tile tɛmɛcogo filɛ banamini tɛ aw ye maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson fonɛnɛ ale kalo sabanan denw Poisson tigilama a y'a yɛrɛ kɔlɔsi fanga tigilamaw la yaasa u kana na aw lajɔ sirakun na a ye sɛbɛnfuraw dafa o kuma na bi tile kɔnɔna na gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don a bɛ cun ka sumaya ko kura daminɛ jɛ kura daminɛ Poisson a bɛ se k'a kɛ layidu minnu tara ka bila bi ka u bɛ ɲɛnabɔ minnu bɛna bolodani don wɛrɛ nataw ye baasi kisɛ kelen tɛ o la bi ye jigidayɔrɔ don ye adamaden kan i n'a fɔ aw bɛ se ka jigida a yɛrɛbakun kan a tɛ nimisa sɔrɔ a ko kɔnɔna na bi ko minnu gindo dogolen don aw la a na bɔ a seere ma n'a ye baara minnu kɛ bi tile kɔnɔna na bonya ni ɲɛta ni kunkɔrɔta de bɛ ye o kɔnɔna na o tuma bi ye ko kura daminɛ don ye bi ye jɛ kura daminɛ don ye taamasiraw kɔni na tiɲɛ na a bɛ se ka sɛbɛnfuraw dafa a minnu bɛ bolimafɛn na yaasa fanga tigilamaw kana na aw lajɔ o sɛbɛnfuraw kama tile tɛmɛcogo filɛ a kana da don maa si ka fanga ko kuma la bi tile tɛmɛcogo filɛ Poisson a barikalen don sɔrɔ sɛbɛlabanw na wagati ye tileze ngunjɛ kuma ye ka don su kɔnɔna na bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na bi ye bonya don ye bi ye karama don ye taa ni ka segin ka di adamaden la bi tile kɔnɔna na ɲumanda ɲumansegi don fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na barikaba bɛ o la an bɛ se ka nafolo ta ka an jɛɲɛfɛ sa sugu la an bɛ se k'an bolominɛ bila dilanyɔrɔ la ko minnu ye an kɛɲɛ kɛ bi tile kɔnɔna na o bɛ se ka boloda bi bakuruba kunnafoni la maaw bɛ se ka taa bɔ ɲɔgɔn ye bakuruba kunnafoni la maaw bɛ se ka yɛlɛmali kuraw kɛ bi tile kɔnɔna na o na kɛ ɲɛtaga ye juruw bɛ se ka kani bi tile kɔnɔna na gɛrɛjɛgɛ na don a bɛɛ lajɛlen na walima a tilancɛw la an kan ka baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye taamasiraw jɛlen don bakuruba kunnafoni la den minnu bɛ yen n'u bɛna bange ka kɛɲɛ ni i ka dɔn k'a fɔ jɔminɛ kalo ale tile 11 ye bi sibiri a denmasinaw bɛna sijan sɔrɔ alaw tala bɛ nafolo tigiya kalifa u la o bɛ kɛ maa hakilibatigiw ye o bɛ kɛ maaw ye minnu ka nisɔndiya barika bɛ bonya kosɛbɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ dilanlikɛlaw ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o cogo kelen la alaw tala bɛ kodɔn di a denmasinaw ma ani bonya ni karama bi sibiri i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛna baara kɛ sanfɛ dolo in tɔgɔ ye ayiwa Elzahalo planète dolo la nazaraw k'a ma ko Saturne a bɛ jigin ni lahala minnu ye dugukolo kɔ kan o filɛ i kɔrɔ nin ye kabi dugu ma jɛ ka ban an bɛna nugu jɛ ni k'a dɔn k'a fɔ nɛɛmɛya ye tilese ngunjɛ waati ma surunya i bɛna ye funteni bɛna kolokolo maaw ni ɲɔgɔn cɛ kabamuranga bɛ bisi basa kaba ɲɛman ko bɛɛ lajɛlen n'a ta funteni bɛ maaw kan fiɲɛ kirilen bɛ sanni dugu cɛ tile kɔni bɛna to damanda la fo ka taa tile da kuma se fura la malikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye Kasafaya Ilu jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma bi jinɛ in tɔgɔ ye Maimun baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fana fɛ sɔgɔma 10h baara bɛ taa ɲɔngiri wula fɛ 17h baara bɛn bɛ dolo dɔnniya ma ka aw nafa a kɛyɔrɔ la kunu an nana horoscope la sa mais an nana retard la kunu
o andan gume fasola ka taa saraka bɔ kɛ an yɛrɛ ka bamatɔw ye ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen o kɛra taama ye min balila ka cun an kan o de kama an famana ɲɔgɔn ma an b'o hakɛtɔ ɲini aw fɛ kunu fana i ka dɔn k'a fɔ ala barika la kunun na sini ne yɛrɛ nana nka kunu an ye asura sigi n yɛrɛ ka da la mais a ma kɛ ko sudalen ye bilen san nasi o labɛnlen don k'a bila adamaden bɛɛ lajɛlen ye ka ko san nasi la cogo min na i ka kisi ka bɔ san tɔɔrɔw ma ni ka san hɛrɛw di i ma balaw minnu b'a kɔnɔ awa san nasi de bɛ kɛ sababu ye k'o wuli ka bɔ i kan hɛrɛ minnu bɛ san kɔnɔ san nasi de bɛ kɛ sababu ye k'olu nati ka bɔ Alahu Taala ka yamaruya kɔnɔna na an gɛn bɛ k'o labɛn ni dolo dɔnniya nasiraw ye ani dolo gindow ye k'o bila an fɛ yen nɔ san nasi ale dili daminɛna kabi kunun seli fana waati a bɛ an yɛrɛ bolo an ka so ye n'o ye Aruna Fane ka so ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ala ka an ka sanw caya ala k'an ka sanw caya donc la tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen awa an ye san kibaru di n yɛrɛ ka da la kunun nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta arajo ta kɔni ma kɛ fɔlɔ nka an bɛna labɛn na i ka dɔn k'a fɔ arajo ta kan yaasa ka taa san kunnafoni di arajoso la aw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na nka n'Alahu Taala ka jɛn ye an mana bɛn don min kan an b'o lakali aw ye a kan ka kɛ arajoso min na fana o fana bɛ fɔ aw ye ni Alahu Taala ka jɛn a ka ca la kunnafoni nin ka teli ka da a tulo kan ni Alahu Taala ka jɛn sini sɔgɔma awa ka kɛɲɛ ni horoscope waati nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan ka kɛɲɛ ni welefɔni ye 76 19 23 76 wele k'a filanan Malitel 61 91 11 85 ale bɛ sɔrɔ WhatsApp fana kan o cogo la nin kun ye bi tile kunnafoni ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fane fɛ ka bɔ radio sabu ɲuman fiɲɛ siraw fɛ Momɛdi Jabate k'ale bolo to nɛgɛw la an b'a fɔ Alahu Taala ka tile yɛrɛw caya.